Kurang tigɛ ni wari ko bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dun ya ni wari bɛ poche de kɔnɔ olu to kumu la sa u filɛ nin bayi an kun bɛ ka wɛrɛ de ɲini ne ko kurang tigɛra dɔrɔn ne m'a f'i ɲɛna kurang tigɛra kurang nana dɔrɔn ne ma kɛsu ye e ma kɛsu ye mai ne m'a f'i an ka tugu Dumbuya nɔ b'a dabiri mɛ kɔfɛ i bɛ tila an ka nin ɲɛnabɔ ayi silamɛya foliko t'a la dɛ ayi dɛ kurang tigɛra sisan an bɔtɔ la misiri kɔnɔ aw natɔ dɛ ni talon na cɛkɔrɔba ko don an ka nin ɲɛnabɔ cɛkɔrɔba ko la o de ɲɔgɔn tɛ dɛ n'o tɛ Dumbuya ye ne ka wari ko don ayi Tarawele ne ye min fɛ denmisɛnninya la i jogo bila ayi ne jogo tɛ dɛ i m'i jogo bila wari kun tɛ ne kun wari kun bɛ Dumbuya de kun u bɛ ka tila ka sɔsɔ kana nin to yen sa nka ayi wari la ayi kɔnɔ cogo min na fana ka kɛ ayi sisan deni ka a donna furu duma ba e taara ni woro ye ala ka furu ni an bɛ furusiri la ne bɛ sisi yɛrɛ de fɛ an bɛ ka ɲɔgɔn disi la bɛn segi sɔrɔla sa a to yen hinala a ye taga bɔ yan aw kana seli an kɔfɛ misiri la tuguni de aw kana seli an kɔfɛ e ma Dumbuya yɛrɛ a kun bɛ se misiri wele la sisan a tɛ se foyi la a tɛ se foyi la wari jara a kun fɛ jɔ u taara min k'i ɲɛ ci dɛ e kun taara min n taara n ka bɛn ja i den ka saki fili kɔfɛ u y'a ta ka taa n'a ye to sa wari tɛ segi kɔnɔ n wari bɛɛ bɛ ne poche kɔnɔ a bɛ quoi an ka taa an ka tila somi yɛrɛ la o n'u bolo k'u ka kɛgun n'a ye de a taara bi an bila misiri wele la an bɛ misiri kalasi bɛɛ dɔn aw yɛrɛ tɛ aw dɛsɛra misiri wele la an ka a fanba bɛɛ ta an yɛrɛ de k'a an tɛ fɛn di maa ma yɛrɛ fanba wa an tɛ foyi di maa wɛrɛ ma problème an ka kira nɔtɛ e tun tɛ wari min bila yan nɔ de a kun bɛ yan yɛrɛ de a t'a kɔnɔ nka t'a kɔnɔ i b'a dɔn ko ninnu y'an sɔrɔ u y'a fɔ janni kan na ne y'a faamu technique fana donna misiri kɔnɔ sisan nin ko tɛ bila ka taa koyi an ka t'u nɔfɛ voilà manque de respect cayara misiri kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ b'a kalama aw bɛɛ b'a bila yan bi k'a bila a yɔrɔ bɛɛ b'a kalama n'a cɛ Imam, est-ce que fa t'e la? Est-ce que aw b'an dɔn? O don alimami ne bɛ kɛ sutura de o e y'i biri kuma min na boli ma bin ka bɔ o ma bin yan misiri kɔnɔ ko ne y'a ta o tɛ tiɲɛ ye e bɔra n'i ka boli ye ne ma bɔ n'a ye so a bɛ so ayi ni kuma bila ko la e bɛ ka boli e fa ala ko de don wa n'i y'o fɔ n'an m'i kun tigɛ yan sisan ka kun tigɛ cogo di ɲɔgɔn lebu tɛ nin na dɛ ayi alimami olu t'a fɔ a f'u ka taa bagadaji ko a ma se an bɛ bozora sigi n'i t'o dɔn an b'o f'i ye taa bagadaji ko a ma se ne de sanfili bɛɛ b'a fɔ fili bɛɛ fɛ alimami ni e bonya kama tɛ an kun sabali i kana ko dɔw ɲɛnabɔ i ye misiri bɛ fili e da la yan i bɔra la nin bɛɛ wari kama